ani namara Orange Money kan u ka dabla an ka client on ni yanguma yurugu yi tiɲɛ don wa a kɛbagaw u yɛlɛma bolo fɛnɛ ka ca bi an da bɛna don suguya wɛrɛ la k'o fɔ aw ɲɛna bi ta in ale bɛ jeu et pari de kan jeu et pari o ye mun ye o ye bɔlɔlɔkan ɲɛnajɛ dɔ ye ni olu bɛ kunnafoni ci aw ma aw ka téléphone na ni o ye message ye mɔgɔ n'i y'o kunnafoni sɔrɔ i ka message la ni e b'a dɔn o waleya in i m'a laɲini i kana i ka gurulakɔli don k'a valider ayi barisa Orange Money tɛna mɔgɔ si wele jouer okumu kɔnɔna la n'o ye ɲɛnajɛ ye k'a fɔ k'i gagnera k'i k'a confirmer n'i ka Orange Money code secret ayi Orange Money ka baara to ye a y'a hakili to aw yɛrɛ la a y'a to an ka se ka aw lakana cogo di ni aw ka gurulakɔli ni a tolen kuru la Orange Money bɛ yan aw de kama Orange Money bɛ yan aw ka don o don lakana na o de kama an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ ka video kɛ video min b'a to aw bɛ se ka kisi ni waleya jugu in ma cogo min na k'a ɲini aw fɛ tuguni ni video in a y'a cari ko ɲuman na pour que ne an bɛɛ bɛ se ka kisi waleya jugu in ma cogo min na fo ka se ka jɛnsɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o de kun don aw ni ce. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mobili boli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka service wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew ko fɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do
Ame tarata la juin kalo kile 17 san 2025 ka aw fo k'aw koɲuman ni sanga in na aw minnu bɔra ka sɔgɔ jani ka bɔlɔ siraw bɛɛ lajɛlen na k'aw danga na aw ka bamanankan kibaru kɔnɔw fɛ kibaraw kɛnɛ mun kan ni a bɛ Mali ani diɲɛ kunnafoniw sɔrɔ. An ka bi kunnafoni bakuruba bɛna tali kɛ an ka jamanakuntigi Général d'armée Assimi Goïta ani fo ka taa se kɛlɛcɛw ka ministre général de corps d'armée Sadio Kamara u bisimilalen don Russie kaw baara juin kalo nata ninnu na yaasa jɛɲɔgɔnya mun bɛ ani Russie ni ɲɔgɔn cɛ ka taa u da don u caman na. An ka wolomasiri tabaw olu ye Kidali maa minnu bɛ fɛ ka farafarali kɛ n'u b'u wele ko FLLA ka olu ka ɲɛmaaba dɔw ka u daji kunnafoniw ka fɔ la an bɛna an da don o la k'o walawala aw ye. Diɲɛ kurukara ye don mun ta k'a kɛ jolidi don ye an ka jamana kɛnɛyako minisiri muso Colonel Asaba Jalo a ye o don la ɲɛnamaya ka wele bila malidenw ma ko an ka an jeli di ni ka kɛ sababu ye ka ni caman ka olu lakisi. Ninnu de ye kunnafoni bakurubaw ye. Kunnafoni wɛrɛw bɛna fara mun kan Mali ni diɲɛ kan k'a lase aw ma. An b'a fɔ k'aw ka kulo ni gɛlɛjɔ ko ɲuman sɔɔni an bɛ segin ka na walawalali kɛ aw ye kunnafoni la. K'a fɔ ko kura n y'a fɔ a ye cogo min na n'a fɔ aw minnu sɔgɔlen don jani ka bɔlɔsiraw bɛɛ lajɛlen na an ka jamanakuntigi Général d'armée Assimi Goïta ale mun n'an b'a ye k'a fɔ a ka taamaw ka dɔgɔn kosɛbɛ bawo a bɛ se maa mun ma i n'a fɔ a yɛrɛ y'a fɔ don tɛmɛna cogo min na a ka Russie taama dɔw senfɛ ko Russie ye partenaire sincère ye i n'a fɔ Russiw fana y'a lakodɔn cogo min na ko Mali ye jɛɲɔgɔn ɲumanba ye k'an ka jɛɲɔgɔnyaw bɛ ka kɔrɔgiriya ka taa fɛ. Jamanakuntigi Assimi Goïta bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ a ka taamaw ka dɔgɔn kosɛbɛ a bɛ taama ka se jamana mun ma o de ye an danaya jamanaw ye nin bɛ don o taama kɔnɔna la. Kunnafoni a bɔra ka bin Rusikaw ka kunnafoni sira min bɛ yen ni o ye Sputnik Afrique ye mun bɛ farafinna gun kan ko Général Assimi Goïta ko a bɛna taa taama na k'a daminɛ juin kalo tile 22 la Rusikaw bara wa ko a kelen tɛ ani kɛlɛcɛw ka ministre ni o général de corps d'armée Sadio Kamara u bɛna taa ɲɔgɔn fɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ o taama in kɛlɛko bunakun kan ni o ye lakanako sinsin an ka jamana kɔnɔ o baaraw bɛna kɛ o la yɛrɛla k'a fɔ jamanakuntigi ani Vladimir Poutine bɛna ɲɔgɔn ye kunbɛ kɛ ni o bɛna kɛ jɛɲɔgɔnya ɲumanba ye. Mali ani Russie an ka jɛɲɔgɔnw bɛ ka taa sira min fɛ bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ kɛlɛko bunakun kan baaraba minnu kɛra baara mun ni a bɛ ka nafa se jamana ma lakanako bunakun kan wa baara mun ni a bɛ ka gɛlɛyaba ta ka se an ka juguw ma ni olu bɛ ka u yɛrɛ ɲini an ka wolomasiri tabaw olu ka mugu fariya ni a giriya u bɛ ka mun da jugu kan tile 2 in na. Ni taama in kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen bɛ k'a fɔ jɛɲɔgɔn wɛrɛw bɛɛ lajɛlen bɛ sen na kunun o bɛɛ y'a ye k'a fɔ jamanakuntigi a taara sanu koyɔrɔ arafinɛri ka o farabiriki fɔlɔ da jɛɲɔgɔnya mun bɛ yen n'a bɛ finitigɛlako bunakun kan ani fo ka taa se jɛɲɔgɔnya nafaman wɛrɛw ma Mali ni Russie jamana ni taamaba in bɛna don o de ye kadara kɔnɔna la. N'an bɔr'o la keba an ka wolomasiri tabaw Kidali marabolo kɔnɔ u ye wulikajɔ dɔ kɛ wulikajɔ mun n'a kɛra sababu ye ka Kidalika minnu ni olu murutira n'u bɛ fɛ k'an ka jamana tila n'u y'u tɔgɔ da ko Front pour la Libération de l'Azawad FLA a yɛrɛla k'a fɔ u ka ɲɛma camanba de dajira an ka wolomasiri tabaw fɛ Aguelok lamini ni a nɔgɔyɔrɔw la u ka ɲɛma mun bɛ yen nɔ ni a lakodɔn don kosɛbɛ bawo ko a ye damatɛmɛ wale mun ta k'a ɲɛsin maaw ma wa maa in a ka bamanciya walew kosɔn a lakodɔnna ni o ye Algabas Ak Intala ye a yɛrɛla k'a fɔ ko wolomasiri tabaw ye o ɲɛma in ka a den ni a burankɛ k'u daji wulikajɔ dɔ senfɛ an ka faamaw u ka sanfɛ siraw ani fo ka taa se duguma siraw ma u ye baara mun kɛ ɲɔgɔn fɛ simultané wolomasiri tabaw u bɛ ka baara mun kɛ sanfɛmaw bɛ munumunu salo la ka susuli ta ka ɲɛsin maa ŋaniya juguw ma dugumamaw fana u bɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ yaasa ka se ka sebaya di malidenw ma ka lakana sinsin kibaruya yɛrɛ k'a fɔ ko u ka wulikajɔw kɛra sababu ye Mali marabolo kɔnɔna la juguw ka jan dɔ n'u tun y'a lajɛ k'u b'a da wolomasiri tabaw ka convoi logistique dɔ ma ko ka sanga ni
an ka famaw u ka vigilance u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ye u bɛ baara mun na k'u sera ka jugu u ka daga dɔ ka a cɛci ka daga in k'a kɛ ka filengolon ci jafara bɛ secteur kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ ko o wulikajɔ kelen kɔnɔna la Kidali marabolo la jugu y'a laɲini fɛnɛ ko ka taa jan dɔ da ni o ye amiskadi ye agelo kɔnɔna la ko k'o da an ka faamaw ɲɛ ko ni diɲɛ kunnafonidilaw minnu tɛ fɛ k'an ka jamana tɔgɔ ɲuman fɔ olu bɛ ka galon suguya bɛɛ lajɛlen tigɛ k'a da Kidali agelo ko o wulikajɔ minnu n'o kɛra an ka faamaw kan ko malidenw bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ an ka wolomasiri tabaw bɛ baara mun na jamana ɲɛmɔgɔw bɛ ka kunnafoni mun di ni o ye source officielle ye bɛɛ ka an bolo fa source officielle de la source officielle y'a yɛrɛ k'a fɔ Kidali marabolo kɔnɔna la an ka wolomasiri tabaw k'u ye dadigiba de kɛ maa ŋaniya juguw la vecteur aérienne n'u bɛ tali kɛ an ka sanfɛ siraw ma u ye susuli de ta k'a da maa minnu n'u bɛ fɛ an ka jamana tila n'u y'u tɔgɔ da ko FLA Front pour la Libération de l'Azawad ko u ɲɛmaa camanba de su bɛ yomal kiyama an bɛ don min na ko bi a yɛrɛ la k'a fɔ u ka ɲɛmaa minnu bɛ yen nɔ ni an ka wolomasiri tabaw tun ye bɔnɛ jigi u kan ni o dɔ bɛ tali kɛ Fahad Al Mohamud la fo ka taa se Hassan Ag Fagaga ko olu maa wɛrɛ farala o kan ni o dɔ bɛ tali kɛ Algabas Ag Intala ale denkɛ ani fo ka taa se ko a burankɛ olu ɲɛmaa ninnu n'u kun dɔnnen don n'u ka kanagɛlɛ walew ye ani u ka damatɛmɛ walew ye ko olu ni tora olu an ka finitigilakaw ye u daji ka u faga ni wulikajɔ in kɔnɔ la ko nin b'a yɛrɛ k'a fɔ faamaw Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ h'a ka jan kɔrɔyan fan u bɛ ka wulikajɔ giriya ni dɔgɔkun tɛmɛnen na ko wulikajɔ mun n'a kɛra sababu ye lakana bɛ ka sinsin wa maa ŋaniya jugu ninnu u bɛ ka u yɛrɛ ɲini an ka marabolo kɔnɔna in na ni o ye Kidali yɔrɔ min n'a bɛ wele ko Adradezifora ko o yɔrɔ in wulikajɔ bonyana kosɛbɛ wolomasiri tabaw fɛ kebanamoro kɔnɔna la an bɛ taa joliji o baara kɔnɔna la ka kɛ ni juin kalo tile 14 diɲɛ kurukara ye o de ta k'o kɛ joli ka di ka maaw ni na kisi k'o k'o tɔgɔla donba ye juin kalo tile 16 o baaraw la ɲɛnɛmayala an ka jamana kɛnɛya kow ani ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn digitigiw minisirimuso médecin colonel Assa Bajalo Ture fɛ a yɛrɛ la k'a fɔ kɛnɛ mun ni a kɛra soba mun n'a sigilen don Kɛnzanbugukaw fɛ yen nɔ joli di o koɲɛ kama ko wulikajɔ in kɛra ye an ka jamana kɛnɛyako minisirimuso yɛrɛ k'a fɔ ko diɲɛ kurukara ye wale mun ta ka maaw ka u lakodɔn kosɛbɛ ka maaw sensibiliser ka kunnafoni d'u ma an bɛɛ lajɛlen ka se ka taa an joli di ko nin donna o baaraw kadara kɔnɔ ko wa ko Mali kɔnɔna la bi ko wele ka bila bɛɛ ma ni i ye joli di ko bɛ kɛ sababu ye de ka kɛ nin dɔ ko olu lakana ani ka kɛ jigisigi ye espoir banabaatɔw ma ani maa minnu bɛ gɛlɛya sɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen ka joli di k'i ka kunkanko ye yaasa ka se ka taa wulikajɔw kɛ ka joli di halisa joli di kadara kɔnɔna la n'a fɔ cogo min na juin kalo tile 14 diɲɛ kɛnɛyako soba OMS ale kɛn bɛ ka o don mun ka o bila jɛkulu mun b'an ka jamana kɔnɔ n'u bɛ wele ko association des donneurs de sang jolidilaw ka jɛkulu olu taara jolidiba dɔ kɛ jolidi min kɔnɔna la n'u ye wele bila malidenw ma ko bɛɛ lajɛlen ka kɛ jolidibaga ye yaasa an bɛ se ka ninw lakisi cogo min na keba o kɛnɛ kan jɛkulu in maaw u ye dakuruɲɛ minnu fɔ u joli dilen kɔfɛ ani fo ka taa se u ye welekan min bila malidenw ma an bɛ taa fan fɛ ka jɛn ka o lajɛ. An ka journée de tun ye nin ye OS ye journée min sugandi ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka jolidilaw ayiwa o magnifié ye k'a yira u la k'a fɔ ko u bɛ ka baara min kɛ ko nafa b'a la o don in kɔni san o san 14 juin OMS bɛ journée organisé jolidilaw tɔgɔ la walasa ka jolidilaw fo u ka baara la donc an b'o kɛrɛ de ka bi CNTS kuru kɔnɔ o kɔni y'an wele k'a yira an na k'a fɔ an bɛ ka joli min di a bɛ mɔgɔ caman ni kisi ka foli bila u na ani ka jɔnjɔn di mɔgɔ minnu fana ye joli caman di an ka bi journée tun ye o de ye ka kɔni kɛrɛnkɛrɛnnen na ne ye joli di siɲɛ 217 la ne kɔni y'o di mais mɔgɔw kɔni bɛɛ b'a di bɛɛ n'a seko don san kɔnɔ an bɛ yɔrɔ min na sa joli bɛ di fo siɲɛ 4 kalo saba o cɛw ye ni musow don kalo 4 o kalo 4 olu b'a di ayiwa ne kɔni bolo bɛɛ bɛ se ka joli di n b'o de fɔ tuma bɛɛ i ka bon i fasalen don
i ka ja i ka suru o t'a la mɔgɔ bɛɛ bɛ se ka joli di tant que i ka kɛnɛ nin na n'a tɛ se ka di dɔgɔtɔrɔw de bɛ se k'a f'i ye ko e tɛ se ka joli di i ka waati wɛrɛ kɔnɔ tant que i bɛ se ka di ni dɔgɔtɔrɔ ko i bɛ se ka di i b'a di ko waati la kɔlɔlɔ t'a la. An ka bi lajɛ an ye wele sɔrɔ ka bɔ Bangesa yɔrɔ komi san o san o to ka journée mondiale ka don de san cérémonie kɛ yan nɔ donc o y'an wele ka na ko an ka na u dɛmɛ u ka cérémonie na an sera o hukumu kɔnɔna la bon bi journée kɔfɛ bon yanni n ka don kuma kɔnɔ n bɛ i fontaine don fɔlɔ n bɛ Bangesa mɔgɔw fo u ka reconnaissance la bi yɛrɛ u ye jɔnjɔ di anw ma n'o ye attestation de reconnaissance ye k'a jira k'a fɔ an bɛ ka baara min kɛ kalo naani an ka sigida la donc bi u ye jɔnjɔ d'an ma ka o bonyamasegin kɛ an yɔrɔ donc ne bɛ min fɔ joli hukumu kɔnɔna la an ye pratiquant ye comme an yɛrɛ ka taabolo la an b'a fɔ ko être fort pour être utile à la société o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye ko maa y'i nafa ye donc maintenant joli ye fɛn dɔ ye joli tɛ se ka dilan a tɛ se ka feere bon solution min bɛ joli la o de ye ka joli di ka nɔra bila donc an minnu ye sifinnaka ye n'an ka kɛnɛ farikolo kɛnɛya n'a hakili kɛnɛya la donc n'an poids b'a permettre kalo naani an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka joli di bon n bɛ profiter nin fɛ ka message dɔ lancer ka taga population ma ka taa jeunesse bɛɛ lajɛlen ma bon ko bɛɛ ka kɛ jolidila ye bon jolidi bɛna fɔ ka don dɔ kɔlɔn segin don dɔ min nɔgɔ de ye voilà donc an yɛrɛ fana ka jolidi bɛ yen nɔ o bolodalen don ka bɛn siɲɛ kalo tile 28 na Kalabankoro mairie kɔnɔna la o y'an ka jolidi sirako 10 ye voilà an bɛ wele bila bɛɛ lajɛlen ma a don bɛɛ lajɛlen ka bɔ an ka san ji k'an mɔgɔ ɲɔgɔn nisɔndiyalen don o la kosɛbɛ ka da kan ko maa y'i yɛrɛ ye maa y'i nafa ye parce que n'i y'a ye ne ye jɔnjɔn sɔrɔ jɔnjɔn in tɛ ne kelen ta ye bon an minnu jɛra ka baara in kɛ jɔnjɔn in ye anw bɛɛ lajɛlen ta ye parce que an ye jɛra ka baara min kɛ o baara bonyamasegin an ye baara min kɛ a donna k'a fɔ ko baara ɲuman don a donna k'a fɔ ko faso jɔ baara don donc raison pour laquelle o ye jɔnjɔn d'an ma k'an encourager pour que mɔgɔ wɛrɛ fana bɛ se ka ɲɛbɔ an fɛ ka baara in ɲɔgɔnna kɛ k'a cari tuguni donc n bɛ bɔ kuma kɔnɔ ni folikan ye ka taa an ka mɛtiriw ma olu minnu y'an dɛmɛ nin baara in na o ye kelen ye ka dugawu kɛ an ka jamana ye ala k'an ka jamana suma minnu tora kɛlɛ la ala ka ɲinɛw la k'u dayɔrɔ sigi. Keba n'an bɔra o kɔnɔ jamanakuntigi a bɔra ka taa sanu koyɔrɔ rafineri ka o faraga birigiden fɔlɔ da senukaw bara an ka jamana kɔnɔdenw mun sigilen jamana kɔ kan olu ka nisɔndiya yɛrɛ baw y'a yɛrɛ k'a fɔ jamana kɔnɔ bi bɛɛ kan ka disima gosi ni nin ye baw ko olu b'a ye k'a fɔ jamana kɔnɔden jugu dɔw sigilen bɛ yen ni kojugu ye jamana sɔrɔ u bɛ o wulikajɔw kɛ k'o fɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ nka ko ni koɲumanw kɛra munna u fana tɛ bɔ ka o fɔ diɲɛmaa ye jamana ɲɛmaaw ye baara mun kɛ ani baara ɲuman mun ka kɛ jamana yiwali kama Momo Jara ale ye ɲɛfɔli dɔ kɛ o ko kan ka wele bila malidenw ma ko bɛɛ ka jamana ɲɛmaaw ka u kɔkɔrɔma don u bɛ ka wulikajɔ mun kɛ jamana ka ɲɛtaa kama Keba an bɛ taa fan fɛ an bɛ Momo de Paris Momo Jara an b'ale ka kɔrɔfɔw lajɛ. An balimaw an b'aw fo bi ye mardi le 17 juin 2025 k'aw bɛɛ fo aw sigiyɔrɔ la an bɛ hakɛto ɲini kɛ aw fɛ an voix cogoya la an fari man di an na a bɛ se ka kɛ an bɛna kuma yɔrɔ dɔ tɛna faamu ka sabu kɛ an voix ye mais an b'a kɛ cogo bɛɛ an ka laseliw bɛɛ ka se ka faamuya an ka farigan kɔnɔna la an ka président Assimi Goïta a ye baaraba dɔ kɛ baara min maliyɛn bɛɛ kan k'i disi gosi n'i ka maliyɛnya ye a ye Mali ka raffinerie d'or a y'o biriki fɔlɔ da raffinerie d'or min n'a y'a biriki fɔlɔ da a bɛna kɛ sababu ye ka Mali ka sɔrɔ yiriwa ka baara di maliyɛnw ma wa dossier nin yan'u bɛ contrat in signé u ni Russie cɛ contrat nin fasoden ɲumanya ni faso kanu yera a kɔnɔ kosɛbɛ o ye jumɛn y'a kɔnɔ an ka raffinerie d'or nin kɛmɛ sarada Mali bɛna plus de 60% d'intérêt o de ye Mali ta ye ayi i ye mun mɛn o yɛrɛ de don kana fili dɛ kɛmɛ sira la n'i y'a nafa sɔrɔ sira don kɛmɛ 60 ni kɔ Mali b'o nafa de ta a jɔn ye nin ye Mali kɔnɔ anw ka sanuko la ni nin tɛ an y'a fɔ aw ɲɛna an bɛ ninnu nɔfɛ an t'u nɔfɛ
ko parce que ko teni b'u la an t'u nɔfɛ ko parce que k'u tɔgɔ ye nin ye ou bien o tɔgɔ ye nin ye an b'u nɔfɛ parce que an b'a dɔn ko volonté de b'u la an b'a dɔn k'a fɔ ko faso in ka d'u ye an b'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ se ka ko caman yɛlɛma jamana in ko la nka mɔgɔ dɔw hakili la k'a fɔ k'u bɛ se ka maliyɛn bɛɛ kelen kelen kungo wuli ka bɔ a da la ala mun y'an bɛɛ da ala ma bɛɛ kungo wuli ka bɔ i da la ala min y'an da ala ye dɔw to kungo la dɔw bɛ to kungo de la ala min y'i dan o b'i to i kungo la o tɛ se k'i kungo o tɛ k'i kungo bɛɛ wuli ka bɔ i da la ni mɔgɔ dɔw wulila k'u ka dusuma kasi labɔ aw bɛ o video ta bolo ci aw ma ni jahadisiw taara ka taa dugu dɔw attaquer a b'olu ta a b'olu ci aw ma dɔ mana bɔ ko n ka terrain yurugutura an bolo a b'olu bɔ a b'olu ci aw ma i n'a fɔ komi jamana ɲɛmɔgɔ a bɛ se ka jamanaden bɛɛ kelen kelen kungo ta wa a bɛ se ka jamana bɛɛ kungo ta jamana ɲɛmɔgɔ foyi ma deli k'o kɛ dugukolo danni ni cɛ ka bɛɛ kungo ta mɔgɔ si tɛ se k'o kɛ mais i bɛ baara kɛ ni prioritéw de i bɛ baara kɛ minnu kan ka kɛ i bɛ ɲɛsin olu de ma wa tant que ninnu bɛ an kunna an kɔni an b'a dɔn an bɛ s'an seyɔrɔ la o siga foyi tɛ anw na o de y'a to an b'u nɔfɛ maintenant an ma mun faamuya ni dugu dɔw attaquera aw b'o imagew ta k'olu ci aw ma maliyɛn dɔw mana bɔ ko ni kungo b'u dala mali la aw b'o ta b'olu ci aw ma Assimi taara mali ka raffinerie d'or a biriki fɔlɔ da aw ma bɔ k'o ci aw ma mali ka nafa min b'a kɔnɔ aw ma bɔ k'o ci aw ma a bɛna baara direct ni indirect min di maliyɛnw ma aw ma bɔ k'olu ci aw ma an b'aw ɲininka c'est quoi votre problème la question a ye bɔ a kan jaabi la c'est quoi votre problème du moment que aw bɛ difficultéw jamanadenw ka difficultéw jamana ka difficultéw a b'olu ci aw ma mais jamana ɲɛmɔgɔw mana na jamana la sankɔrɔta a t'o ci aw ma tubabuw b'a fɔ o de ma ko c'est de la mauvaise foi ŋaniya man ɲi mɔgɔ n'i ka raison banna ko ko la espoir b'o la k'i bɛ se ka segin o ma ni raison sɔnna i bɛ na mais ni ŋaniya yɛrɛ de banna ko la foyi tɛ adamaden segin bilen jɔnni kunnandi ka ko n'i ko k'o tɛ k'i ɲɛna ala b'i ɲɛ fila cɛ ka kɛ ou bien a b'i faga ka k'i kɔ ninnu ye jɔn kunnandiw de ninnu nana mali ta waati min na ka se bi ma an b'a fɔ ko ninnu cilen don mali ko la de tile fila in na u ka journaliste dɔ wasim nasir a nana nkalon da mali armée la ko marifa kisɛ yɛrɛ tɛ anw bolo a y'olu bɛɛ ci anw ma mais an m'an da don kumaw la parce que an b'a dɔn k'a fɔ wasim n'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ ale bɛ mɔgɔ dɔ de jamuna ka bin mɔgɔ dɔw de kan an tɛ tugu o kuma ninnu yɛrɛ kɔ o tigilamɔgɔ an tɛ crédibilité foyi don ka kumakan ma mɔgɔ jɔn bɛ se k'i miiri k'a fɔ ko mali bɛ se ka manquer marifa bali la o tuma aw ɲɛna k'a fɔ ko mali bɛ alliance dɔ de kɔnɔ Niger Burkina Mali bɛ se ka ni jamana kelen si tɛ se ka manquer marifa bali la o tun y'a dama parenthèse ye an tɛna don olu kɔnɔ an bɛ to an ka kuma kɔnɔna la an bɛ jamana ɲɛmɔgɔ fo Assimi Goïta k'a n'a ka premier ministre n'a ka gouvernement baarakɛlaw fo k'a fɔ ko an maliyɛn minnu bɛ aw nɔfɛ aw bɛ k'anw nimisi la wasa wa an b'aw kɔ an ka taga dɔrɔn an bɛ se an seyɔrɔ la raffinerie d'or du Mali 60% plus de 60% d'intérêt du Mali Mali bɛ n'o de ta jɔn de ye nin kɛ ni Assimi tɛ Keba n'an bɔr'o kɔnɔna la an bɛ taa jamanakuntigi ka ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn jigitigiw sira n'a bɛ wele ko œuvre sociale a yɛrɛ la k'a fɔ Kati kɛnɛyasoba olu ye courant sɔrɔ énergie solaire panneau courant mun bɛ taa kilowaati 1000 hakɛ la jamanakuntigi a bɛ ka wulikajɔ mun kɛ kɔsada in na yaasa an ka kɛnɛyasoba minnu bɛ yen ka se ka yelen di u ma ka courant d'u ma yaasa u ka baara kana na jɔ kurantigɛ kama baw bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ kuranko gɛlɛya min b'a kɔnɔ an ka jamana kɔnɔ ka kɛ ni tɛnɛdon yɛrɛ la k'a fɔ katikaw ka kɛnɛyasoba ni o ye Sude Kati ye ko olu ka pano sira in a kolobonkarili baaraw kɛra an ka jamana minisiri muso min bɛ yen nɔ ni ale bɛ kɛnɛya ko ani ɲɔgɔn dɛmɛ ɲɔgɔn jigitigiw kunna médecin colonel Assa Badialo Touré ani fo ka taa se minisiri min bɛ énergie ani jiko kunna
fo ka taa se jamanakuntigi tɔgɔ la maa mun bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ɲɔgɔn jigitigiw kunna ni o ye Agib Dambele olu bɛɛ lajɛlen ɲɛ sɔrɔ nin kɛnɛ in kan a yɛrɛ la k'a fɔ ko a kɛra nisɔndiyakoba ye ka ɲɛsin Kati kɛnɛyasoba in ma bawo Kati ɲɛmaayaso u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko kurantigɛ minnu tun bɛ yen nɔ n'a bɛ gɛlɛya ta k'a lase surtout u ka baarada minnu bɛ yen nɔ ni olu tɛ se ka jɔ ni o ye réanimation ani urgence n'a ɲɔngow ye ko nin pano in a bɛna lafiyadaba d'u ma k'a kɛ 24 heures sur 24 waati bɛɛ lajɛlen ye u mako bɛ kuran na waati mun ani fo ka taa se u ka se k'a sɔrɔ kuma bɛɛ lajɛlen na a yɛrɛ la k'a fɔ kilomɛtiri 1000 ko n'i y'a ta k'a lajɛ panokisɛ minnu bɛ yen nɔ panokisɛ 846 Kati kɛnɛyaso in ye o bɛɛ lajɛlen de sɔrɔ an ka jamana kuranko minisiri ni o ye Abubakar Jane y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin jamana ɲɛmaayaso ka wulikajɔba ye ko olu nisɔndiyara ale mun ka minisiriso bɛ kuranko bunakun kan ko n'u ka nisɔndiyakoba ye nin baara mun n'a bɛna kɛ lafiyadaba ye ka ɲɛsin banabaatɔw ni banabaatɔ somɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma fɛn min ye nin kɛnɛyaso in ɲɛmaaba ye ale fana y'a ka nisɔndiya yɛrɛ ni o ye professeur Bokar Sidi Sali ye ko nin wulikajɔ in jamanakuntigi u bɛ ka baara min kɛ a kan ka fɔ wa ko nin baara in a bɛ lafiyadaba di olu ka kɛnɛyaso ma wa a b'a to u bɛ se ka u kunkɔrɔta ka banabaatɔw ka kɛnɛya ɲuman di u ma lafiya kɔnɔ kɛbɛ an ka marabolo kɔnɔnaw la Masinakaw baara ni o bɛ Segu marabolo fɛ a yɛrɛ la k'a fɔ a bɛ dɔgɔkun kelen bɔ bi kunnafoni bɔra sigida denw yɔrɔ ko Masina nɛgɛjuru sira bɛɛ lajɛlen tigɛlen don an ka nɛgɛjuru sira ba 2 mun bɛ yen nɔ ko a si tɛ ka sɔrɔ kunnafoni mun ni sigida denw yɛrɛ k'a fɔ ko olu tɛ ka se ka maa wele k'a kɛ mɛ kamana guwa ni gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin Masinakaw ma dɔgɔkun kelen mun ni u y'a kɛ u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko fɛn mun ye bɔlɔlɔsiraw ni o ye connexion internet o kɔni kuma t'a la yɛrɛ maa ka weleli o bɛɛ lajɛlen gɛlɛyalen don internet ko kuma tɛ fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen de tigɛlen don ko o de kɛ mɛ kamana gan in bi ka ɲɛsin Masinakaw ma Gawukaw baara a yɛrɛ la k'a fɔ dugutigilakaw ani fo ka taa se Gawo marabolo ɲɛmaaw force vive Gawukadenw faralen ɲɔgɔn kan jɛkulu bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ farala jamana marabolo ɲɛmaa gouverneur kan yaasa Gawo ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka ɲɛtaa la na marabolo kɔnɛ na a yɛrɛ la k'a fɔ ko ka kɛ ni juin kalo tile 17 in ye gouverneur ale jabala la ko Gawukaw ka unité traditionnelle ni o ye dugutigiw ka jɛkulu mun bɛ yen nɔ ni o ɲɛmaaya bɛ Abu Zeydi Usman Mayiga bolo ani fo ka taa se jɛkulu wɛrɛ minnu fana bɛ yen ni o bɛ tali kɛ Gawo notable ka jɛkulu n'o ɲɛmaaya bɛ Bubakar Idrissa bolo ni jɛkulu ninnu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka taa se marabolo ɲɛmaa ma gouverneur ni ka yɛrɛ la k'a fɔ ko u bɛɛ lajɛlen miirina ye mun ye bi Gawukadenw ka se ka bɛn ni keleya ka se ka kuma ɲɔgɔn fɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ko dugu ɲɛmaaw laadala ɲɛmaaw ni fo ka taa se gouvernora olu bɛ se ka fanga fara ɲɔgɔn kan cogo min na ko o de nin ɲɔgɔnyeba in a sigikun ye sen kan u ka marabolo ɲɛmaa ni o ye général division Musa Tarawele ale y'a yɛrɛ k'a fɔ k'a nisɔndiyara Gawo ɲɛmaaw ka nin hakilina ɲuman in na ko n'o bɛ tali kɛ bɛn ni keleya sinsinni marabolo in kɔnɔ Keba Sankaw bara u ye wulikajɔ dɔw kɛ yaasa ka se ka ji ka cɛnnidaw ni o inondation in ka o kunbɛn san 2025 samiya min filɛ n'an bɛ ka don a kɔnɔ ala k'a fɔ jalajɛba mun ni a kɛra ka kɛ ni sɔgɔmada in ye san ɲɛmaayaso kɔnɔna la ko fɛlɛn dabali jumɛn bɛ se ka kɛ yaasa sanka bɛɛ lajɛlen da bɛ se ka don san ka cɛnnidaw ni o ye inondation ye o mun ni a bɛna maaw ɲɛkɔrɔ mun kɛra san tɛmɛnen san 2024 yaasa fɛlɛn dabali bɛɛ lajɛlen ka kɛ o gɛlɛya mun ni sankaw tun ye a sɔrɔ o kana sɔrɔ tuguni ko ni ɲɔgɔnyeba in kɛra o de kadara kɔnɔ la wa ɲɔgɔnye ko san ɲɛmaayaso ani fo ka taa se maa fɛn fɛn bɛ yen nɔ ni olu bɛɛ lajɛlen da bɛ se ka don nin kɛlɛli la ko bɛɛ lajɛlen ye ɲɛ sɔrɔ a kɔnɔna la baara mun n'u yɛrɛ k'a fɔ ko jateminɛla san 2024 san tɛmɛnen ko cɛnninda kɛra maa mun kun ko o kun taar'i jɔ fo du 2189 olu bɛɛ lajɛlen kun ye gɛlɛya sɔrɔ yaasa ka se ka gɛlɛyaw kunbɛn ko de la ni hakili falen kɛnɛ in sigira Kucalakaw bara a yɛrɛ la k'a fɔ ko berefere technicien BT o kimɛli baaraw kɛra Kucala
baara mun na a kɛra k'a sɔrɔ gɛlɛya foyi ma kɛ a kɔnɔna la k'o de kɛra nisɔndiyakoba ye ka ɲɛsin Kucala kalanko ɲɛmaayaso yɔrɔ yɛrɛ la k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen n'o ye kalandenw minnu taa na kimɛli in kɛ k'o bɛ t'i jɔ mɔgɔ 2,276 la ani fo ka taa se ko maa caman bɛ yen nɔ minnu nisɔndiyara ni baaraw daminɛ kɛra ka kɛ ni kunungo ye k'u yɛrɛ k'a fɔ ko ɲɛmaayaso ni o ye akademi ye ani fo ka taa se kalanso ɲɛmaaw ma ni kalanfaw bɛɛ lajɛlen sewarabaw ko bete baaraw daminɛna hɛrɛ ni baden kɔnɔna la Kucala marabolo fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la keba ijiko bunakun kan ni waati na ijiladenw an b'a ye k'a fɔ olu ye seginni daminɛ ka na Mali kɔnɔ iji baaraw kun cɛra nka yanni o cɛ iji kɔnɔna la agence minnu bɛ taa ni malidenw ye ko yamaruya kun bɔra an ka jamana ijiko ɲɛmaayaso ni labɛn ɲɛɲininaw bolo ko ka se ka taa se agencew bɛɛ lajɛlen ma k'a lajɛ u bɛ ka baara kɛ cogo min na ani ijiladenw minnu u bɛ se ka lafiya cogo min na Ikra Media ni o y'an balimakɛ Ibrahima Jawara ni ale bɛ ka se ka iji kunnafoni di an ma a yɛrɛ k'a fɔ ko karidon u taara se u ka agence minnu bɛ yen nɔ ni o ye Bitang ye agence voyage maaw olu ye baara kɛ cogo min na ka taa se u ma Ibrahima Jawara ye mun sɔrɔ o kɛnɛ kan keba n tɛ fan fɛ ka janga o lajɛ. Ne yɛrɛ kɔni ne dabali banna de parce que mɔgɔw b'a fɔ ko VP bon ko VP la k'i bɛ surunya alikaba la i bɛ surunya fɛnw na mais ne yɛrɛ kabini ne nana ne tɛ se tagama yɛrɛ la mais ne tɛ hali militi tagama la ne bɛ se alikaba la yɔrɔ Medini yɛrɛ kɔni tɛ Medini an bɛ komi an bɛ misiri kɔnɔ de an b'a fɔ ko alhamdulilayi halisa Ala k'u dɛmɛ u ka baara la Ala k'u dɛmɛ Ala ka hɛrɛ caman k'u ye. An balimaw i n'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔba Dr Abdul Fatah Sise a ye min ɲini an fɛ agence fana ka kibaruya an ka di bi an bɛ Betang voyage la an wulila ka to ka hôtel la alhamdulilayi rabil alamin hijidenw ka t'u filɛ an balimaw an silen sa an y'a ye k'a fɔ Mali ka hijiden minnu bɛ yen k'a fɔ n'u nana Betang voyage la alhamdulilah maa 50 ani kɔ u bɛ lafiya la baasi tɛ maa si la an balima silamɛw. Alhamdulillah, ne tɔgɔ ye Abubakar Tangara, ne ye Betang voyage directeur général ye. Alhamdulillah, Betang voyage agence min n'a bɛ hiji baara la a mɛnna. Donc an balimakɛ an karamɔgɔkɛ Imam Babandiaye an bɛ baara la Betang voyage kɔnɔ san caman. Expérience min bɛ ala yɛrɛ alhamdulillah a bɛ san caman bɔ. Donc depuis san caman. Donc Betang voyage an ye hiji daminɛ an bɛ ka baara kɛ c'est la base de la qualité donc o de y'an ka laɲini ye donc ɲinɛ alhamdulillah ala y'an garizigɛ mɔgɔ 50 ni dɔɔnin an nana n'o ye Dieu merci donc alhamdulillah. An y'a sɔrɔ an ka karamɔgɔ dɔw fana dalen b'u kan cogoya min na hijidenw ka se k'u dɛmɛ u ka se ka bato kɛ. Hiji tɛ taa gɛlɛya kɔ mais gɛlɛya fɛn fɛn bɛ se ka don hijiden ka bato la walima gɛlɛya min bɛ se ka kɛ degun ye fo a ka kɛ hijiden yɛrɛ tɛ ɲinɛ a kɔ an ma o gɛlɛya sɔrɔ gɛlɛya fitinin min n'an b'a sɔrɔ ça c'est naturel ka d'a kan hiji ye fɛn damadɔ de ye transport ka ɲɛ ni ala y'aw se yɔrɔ la an nana Medine fɛ san o san bɛna Medine fɛ donc alhamdulillah hôtel an ka hôtel ɲuman sɔrɔ hôtel fɛnɛ ka surunya batokɛyɔrɔ la donc o kɔfɛ dumuni fɛnɛ o ka sɔrɔ dumuni qualité fɛnɛ ka ɲɛ o kɔfɛ fɛn min ye bato kɛcogo ani bato wagatiw olu ka jira aw la bato kɛyɔrɔw ka jira aw la donc bato yani fɛn min ye ziyara yɔrɔ olu fɛnɛ ka jira aw la alhamdulillah Madina fo kana Maka an ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ an ka dumuni hijidenw bɛ se ka seereya. An balimaw hiji kɔni tɛ taa sɛgɛn kɔ dɛ n'i y'a mɛn ko hiji i b'a fɔ ko sɛgɛn farikolo bɛ sɛgɛn o ye wajibi de ye o tɛmɛnen kɔfɛ agence Betang voyage u ka hijidenw alhamdulilayi a bɛɛ bɛ hɛrɛ la alhamdulilayi rabil alamin an bɛ dugawu kɛ yarabi ala k'o sabati ala k'o ji di an balima silamɛw. An nana ni hijiden fɛn fɛn a bɛɛ ka hiji dafara an sigilen don alhamdulilayi an bɛ labɛnw na fɛn min ye sigiliw baaraw ye ka olu de kɛ sisan inshallah. O la sa Betang voyage o kɛn bɛ ka labɛnw sabati inshallahu ka bagajiw labɔ k'olu peser cogoya min na seginniw olu bolo ka da ka taa Mali la i n'a fɔ nin waati in na
agence bala ka chuga meno baga laben sabati inshallah soni ubenu kunda kata bamako inshallah ala ka senu nyumai anana maka ijibela depuis udo fobi ama torobaso anala hijibeke ama senge na fora ama senge goli physiquement senge na me o te betanga senge wisi yere na tablo ko oh ne ko ni de bal banari parce que mo ba fogo vp bon ko vp la ki be suya al kaba la ibe suya fauna mais ne kabini nana ne te se trama la mais ne te al militi ngale trama la ne be se al kaba la yoro medina yere ko dum medina am ko ma me am misri ko non ma fo alhamdulillah al sala ku demu go bara ala ku dem ala khaire chama bu bashite no alhamdulillah am ala fo kawal mando iji man temena me betang voyage arabi am bu fo mando man temena alhamdulillah betang ni barabake era la ha fa misri la ala misri ka fa ala era la no kon me betang fo ko sebe era la wi fa fo abe fa ngara kani wala misru ka su ay do ke ro chamana wala no kon ma conseiller ko chama ko betang kai ko kana nu fa kana ijila umura ko kana betang agence betang voyage ambu fo ku walmando anyamoko ba no e boka tangaraye amba fo ninga walmando inshallah ala ka senu be nyumaye malla alhamdulillah rabbil alamin kaw fo ka walmando ka bo saudi jamana ka maka ibrahim jawara wassalamu alaikum anga jamana ko kan kibaro konna la Côte d'Ivoire jamana ijiko bunakunka samba fla ani muga ani duru erla ka fo ko ma do menena mamunu ni oluye goshilta ka nyeshin ijila doma fokata se fawari million biduru akela erla ka fo ko ni rezo ma nani nyongo ore menena Côte d'Ivoire jamana kono jekulu mumbe no ni oluka chaw nyesle no kiriko bunakunka ni oye bolosra cybercriminalité ko kanima ko folen ma nani mene munu ye gelata ka nyeshi ijila do ma mam fata iji srafe ka u goshi fo million biduru ake Senegali jamana ale chikambo chikam konana ko kaba era ka foko Irani Israel nyonche ko muguni kiseka jona Senegal jamana ka chika na wera ka foko u kamana gwambe ko Israeli yesu lemun taka anyashi Irama ko meka ke gela bay wa ko abeka ke jamana nun konala jolibon danye ko a dagoshib songa boya ko sebe ko uba nyini ni wale na nyongo ka jo wa ko ulube damateme walo ani violation des droits international adamadia buruja walo ko ulube o walo bela jelen kon ani mamunu be ka benin keleya ko basigi chen jen kuru kara kono ko be o walo kon Senegal jamana nyama so ko be anyini Israel ni Iran ko muguni kiseka jo oni nyonche furugu ni mangaw akase ka kunche ni basigi ni fonyonko ye jamana fly ni nyonche Congo RDC jamana nyemaw olu ye ayira ka fo ko gela baro taraka nyeshin jamana ma ni okera jika cheni walu o konna de la fene ko baton ye gela soro o gela konna la mo biolon fla ani wolon fla olu de nintura ni o cheni baw ye wa kufata sami domne ko bi mo keme olu nyema tunnendo alsa Congo RDC jamana konna la uka kiriko ministry ni oye Constant Mutumba Tugumba ni jalaki binanu akan ko ye jamana ka nafolo do dum baw ko akungirala ka fo akan kasoro jo ko kaso joli wari ko o tununa o jalaki de binanu ka fo ko ministry nye o dun erla ka fo ko wasadeun RDC jamana kono olu ye yamara di ka kalata ka fo ko ni kiri ministry ko kiri ka dale ala ko jalaki binanu akan ka se ka ko sega yasa ka ko injabi di kungu ka deuma Francis jamana kuntigi koro Nicolas Sarkozy arla ka fo ko bonyama segi mu me ayoro ni uba wele ko médaille d'honneur bonyayin ko amenena ala baw ko ka ke ni sante mano nye ko a noyera walma sigakara ala ka fo ko aye jamana ka nafolo do dun ani ay wulika jodo ke mununte ben sharia konna la ko o rebato ko birifini mi be akani o légion d'honneur ko obe mene kabo
jamana kuntigi kɔrɔ in bolo kɔrɔfɔ in a fɔra jamana ɲɛmaaso ka journal officiel ale ka publication dɔ senfɛ Amérique jamana ale bɛ ka wulikajɔ minnu kɛ yaasa ka se ka yɛlɛma don a ka tungarankew minnu bɛ olu ka lahalaw la sarakisɛ minnu ni a falenna jamana ɲɛmaa Donald Trump fɛ a yɛrɛ la k'a fɔ ko Côte d'Ivoire jamana ye a yɛrɛ sɔrɔ o jamanaw kɔnɔna la ka fara farafina jamana 36 kan minnu jamana kɔnɔdenw ni wele bilala ko jamana ɲɛmaaw ka fɛlɛn dabaliw kɛ ka sɛbɛnfuraw bɛɛ lajɛlen dafa i n'a fɔ Amérique y'a fɔ cogo min na ko n'o tɛ u ka jamana kɔnɔdenw min bɛ Amérique k'u bɛna gɛlɛya caman de sɔrɔ o jamanaw kɔnɔna la Côte d'Ivoire b'a la Burkina Faso b'a la Ghana b'a la Égypte Nigeria ani fo ka taa se RDC jamana olu bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔna la ko a bɛ ɲini u ka jamana ɲɛmaaw fɛ tile 60 dilen don u ma u ka se ka sɛbɛnfuraw dafa i n'a fɔ Donald Trump y'a laɲini cogo min na Iran jamana jabaranisoba ni o ye radio télévision état iranien ye olu ye mugujugu dɔ sɔrɔ ka kɛ ni tɛnɛdonya ye juin kalo tile 16 u susura Israel ka mugujugu dɔ fɛ ko a kɛra k'a sɔrɔ jamana kɔnɔna la kunnafoni dilaw bɛ ka kunnafoni di waati mun na jamana kɔnɔdenw ye ni mugujugu susutɔla ye directement fɛ mun kɛra gɛlɛyaba ye ani cɛnnidaba ka ɲɛsin Iran jabaranisoba in ma diɲɛ kurukara tɔnba mun bɛ ni o ye Nations Unies ye olu ye kibaruyaw bila kibaruya minnu y'a yɛrɛ k'a fɔ ko gɛlɛyaba de bɛ ta ka ɲɛsin diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ miliyɔn caman kɔngɔko gɛlɛya bɛ ka ɲɛsin minnu ma ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko a gɛlɛyaw farafinna gun de kan ko olu bɛ gɛlɛya sɔrɔ kosɛbɛ ko nin b'a to urgence bɛ yen nɔ fɛlɛ dabali bɛɛ lajɛlen ka kɛ yaasa kɔngɔ dagosi mun n'a bɛ ka bonya halisa mɔgɔ miliyɔn 10 hakɛ ko dɔ bɛ se ka fara a kan ko fɛlɛw ka kɛ joona yaasa ka se ka dan siri o la Amérique jamanakuntigi Donald Trump ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a ye bɔli mun kɛ sommet G7 k'a balila ka bɔ o kɛnɛ kan bawo Emmanuel Macron tun y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Donald Trump bɔra nin kɛnɛ in de kan ko yaasa ka se ka taa kuma Iran ni Israel ni ɲɔgɔn cɛ mugu ni kisɛ ka jɔ Donald Trump bɔra ka jaabili kɛ o wulikajɔ o kuma de la ni ka yɛrɛ k'a fɔ ko ale ka bɔli o kun tɛ k'a fɔ ko ale bɛ ka mugu ni kisɛ jɔli ɲini Iran ni Israel ni ɲɔgɔn cɛ dɛ ko ale ye kɔrɔfɔ minnu fɔ ko in na o kow jɛlen don a y'a yɛrɛ de k'a fɔ dɔrɔn ko mugujugu minnu bɛ yen nɔ ni o ye nucléaire ye ko Iran ka dan siri o de la dɔrɔn ko ni Iran ye dan siri o la ko basigi ani bɛn o bɛ sɔrɔ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ko kabi waati jan diɲɛ kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ Iran ka mugujugu in ko ni o ye nucléaire ye Donald Trump ka fɔ la ko olu ka laɲini ye de o mugujugu in ka se ka dabila bawo ko o ye gɛlɛyaba de ye wa o ye diɲɛ paix menaceliba de ye ko nin mugujugu in n'a a ka cɛnni da ka bon kosɛbɛ kiba farikolo ɲɛnajɛ yaasa ka se ka bi kibaruya kun cɛ a yɛrɛ la k'a fɔ ko fɛn min ye italiyɛnw ka senandolancila mun bɛ yen nɔ ni o ye Paul Pogba ye ko ale bɛ ka segin ka na Faransi AS Monaco o kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ Paul Pogba ale ka wulikajɔ kɔnɔna senandolanci n'a kun ɲɛma dogolen don ko saison nataw la ko a bɛ sɔn ka taa a yɛrɛ sɔrɔ AS Monaco o senandolanci kulu kɔnɔna la Paul Pogba Faransi senandolancilaba in a yɛrɛ la k'a fɔ ko wulikajɔw bɛ ka kɛ a bolo kabi waati jan a kun tununnen don Faransikɛw ka club AS Monaco olu bɛ sɔn ka a bisimila don nataw la kiba ninnu de ye bi bamanankan kibaruyaw ye minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ ni wulada in ye ka da an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen tulo kan minnu kun sɔgɔlen don janni ka bɔlɔsira bɛɛ lajɛlen na ka u fo k'o ko ɲuman dɔn k'a fɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kibaruya wɛrɛ kɛnɛ kan jaw yɛrɛ la aw la balimakɛ Kiba Jalo fɛ a k'an bɛn dugutigi ni wari dafara a ye paase d'a kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛ na tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n gomi t'i gosi ngonga
sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali warici sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da